Malien foli ani tanu amba kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka dɔnnenya k'a fɔ ko bi ye juma ye min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 17 no san 2026 malidenw an b'a fo dante foli min na o hukumu kɔnɔ an b'a dɔnnenya k'a fɔ aw ka kunnafoni sinsurunw ni o waatiw selen aw ma bamanankan cɛɲi na kunnafoni suruyara sa an b'a dɔnnenya k'a fɔ kalo 15 tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ Mali ale ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ pankurun kɔni tɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔ ka bɛn ni bi ye sa i ka dɔn k'a fɔ pankurun kɔni wulila i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ k'u kunda Alizeri kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanfɛ siraw kɔnɔ olu nana ka na dayɛlɛ a nana ka na kɛ dɔgɔkun pankurun saba bɔyanko o bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ k'a kunda Alizeri kan wali ka bɔ Alizeri k'a kunda Mali jamana kan o kunnafoniw olu bɛ yen an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kɔnɔ an b'a dɔnnenya k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ koɲɛw ɲɛnabɔli la ka taa se baara wɛrɛ caman ma o kɛra sababu ye sa an ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka sanfɛ sira kɔni dayɛlɛ fɛn ma to jamana in fila bɛ se ka taa ni ka segin kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min fɛn ma to baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'an taara Moptikaw fɛ yen nɔ sa Mopti maire ale ye kunnafoni di kɛ an kunnafonidilaw ma k'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ Mopti k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 na ka n'a bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 8 na pankurun fɛn o fɛn bɛ yen ko penasi de don i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛli dabila ji sanfɛ n'o bɛ tali kɛ penasi kurun ka taa se mɔtɛrima fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ Mopti ba kɔni k'a tigɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ walima ka tɛmɛ Mopti walima ka don Mopti a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ dabila an bɛ waati min na fɔ bi o kunnafoni olu bɛ yen nɔ o hukumu kelen kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Laginɛ n'an taara Laginɛ sa min bɛ tali kɛ u ka Majana sous-préfet n bɛ waati min na fɔ bi i ka dɔn ka préfet ale kɔni bilala mandat de dépôt la ka d'a kan ko yuruguyurugu wale dɔw bɛ a ye minnu sabati sen na kɛrɛnkɛrɛn ma ka ɲɛsin sanubɔlaw ma Mali ale ni i ka dɔn k'a fɔ Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛla la o hukumu kɔnɔ u ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ colonel Abubakar Sidiki Tarawele n'ale ye sous-préfet ale kɔni bilala garde à vue la ka d'a kan ko sanu yuruguyurugu wale dɔw kɔni yera a kɔ Guinée Conakry jamana kɔnɔ n'u ka jamana faaba ye o hukumu kɔnɔ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ la sa k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sanu falen senfɛ ni maa kɔfɔlen nana ka n'i yɛrɛ sɔrɔ waleya cɛjugu dɔw la min kɛra sababu ye sa k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin mɔgɔ mɔgɔ kɛra sababu ye a kɔni minɛna ka bila mandat de dépôt la an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ sa min bɛ tali kɛ Yirimajɔ commissariat olu ye wulikajɔ sabati ka maa fila kɔni ka tɛgɛ kɛ olu la ka d'a kan k'a fɔ k'u kun nɔyɛlen don ko dɔ la commissaire principal Modibo Ka Jara i ka dɔn k'a fɔ ka bɛn ni i ka dɔn juillet kalo tile 12 ye a ye wulikajɔ sabati ka maa fila ka olu wele n'o bɛ tali kɛ YD n'ale se bɛ t'i jɔ san 36 bɔyanko la ka dɔn k'a fɔ ka se k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye waleya dɔw kɔni sabati sen na bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ a sen yɛrɛ affaire dɔ la affaire mun bɛ kɛ sababu ye sa ka se ka a kɔni nɔ minɛ bawo ka d'a kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ affaire criminalité dɔ sigira sen kan Sabalibugu kuranin na ka d'a kan i ka dɔn k'a fɔ maa dɔ su nana ka na ye n'o ye cɛlakaya se bɛ t'i jɔ san 42 bɔyanko la ka fara a muso kan n'o ye BF ye n'o se bɛ t'i jɔ san 30 ale ni san 2 bɔyanko la ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɔni wulila nka a yirana k'a fɔ ni su in yelen kɔfɛ de sa i ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw sigira sen kan commissariat kɔni fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ni cɛ kɔfɔlen kɔni an bɛ don min na fɔ bi ale ni muso in olu fila bɛɛ lajɛlen kɔni sen bɛ ni maa kɔfɔlen ka fagali kɔni na o kɛra sababu ye kɔni nin waati in na kɔni u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn b'a to yelen ka se ka jɔ nin ko kan cogo min an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni mun sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ sa ka kunnafoniw kun cɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka dɔnkilidala ale ni ka taa se an ka comédien ba ma n'o ye fɛn min bɛ tali kɛ Kilaba la ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Lamini Samake alliance Kilaba maa min taara plainte da ko kɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Bamadu Jabi ale kɔni taara ka taa ka plainte kɔni bɔ bi jumadonya ba in yɛrɛ la an bɛ waati min na fɔ bi fɛn b'a to Kilaba bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min ale ka plainte kɔni retiré la nin waati in na ninnu ye kunnafoni surunmanin an ye minnu sɔrɔ k'o di aw ma bamanankan na ladira kɔnɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kɛnɛ tago wɛrɛ la bamanankan cɛɲi na an b'a fɔ a ye ko ani ce a ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛ kunnafoni kɛnɛ tago wɛrɛ la